Anga foli ani waleɲuman dɔn bɛ ka taa aw ma ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ jabaraniw kɔrɔ yasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ TV Sirifila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na an b'a yira aw la k'a fɔ n ko nin y'a kuma selen Nanzaraw ka ministri ɲɛma Edouard Philippe ka fara ministri caman ale ni sɔrɔ busobaganganaw caman nanzaraw ta u bɛɛ lajɛlen ye u kunda Mali kan tilefila taama hukumu kɔnɔna na min n'u bisimilara Mali faba kɔnɔ Mali pankulu jigin kɛnɛ kan min kɛra jumado février kalo tile 23 san 2019 Mali ministri ɲɛma Sumayila Bube Mayiga fɛ baaraw kɔnɔna na u ma ko bila dagirinda la kumana min ni bisimilaru bana ministri ɲɛma ka bɔ nanzaraw fɛ yen nɔ sibirido kalo tile 23 a y'i kunda kabalakaw fɛ yen nɔ yasa ji bondon belebele min bɛ kabalakaw fɛ ani Mali ministri ɲɛma Sumayila Bube Mayiga u jɛra ka ni ji bondon belebele baaraw nundonu boloda ɲɔgɔn fɛ min kɛra maa caman Mali kɔnɔ ani nanzaraw ta u bɛɛ lajɛlen yira ni kɛnɛ kɔnɔna na an ka ɲininikɛlaw Amadu Jara ale ni a ka jatala Ibrahima Kulibali an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlen fɛ a bɛ kali Amidu Badeni fɛ kabalakaw fɛ Mali premier ministre ani Fransi premier ministre ye ɲɔgɔn kunbɛn baara minnu bɛ senna kabala ni o ye ka ji kɛ ka mɔgɔw labɔ u taara u ɲɛda o kan yɔrɔ saba don Fransi premier ministre kunbɛnlen kɔfɛ ni bonya ni karama ye premier ministre filaw mɔgɔ bilara u ɲɛ ka baarakɛtaw jira u la baara in yɛrɛ kɛbagaw Fransi ka jamanadenw b'u la mɔgɔ 750 ɲɔgɔn minɛn minnu bɛ ka baara nin kɛ a minɛn caman bɔra Fransi jamana kɔnɔ jiso minnu bɛ ka jɔ kabala a bɛna kɛ sababu ye ka mɔgɔ 1,000,000 ani 200,000 ka jiko nɔgɔya ni wagati in na nga tagali ɲɛfɛ mɔgɔ 2,000,000 ani mɔgɔ 400,000 a bɛna de ka jiko nɔgɔya san 2032 soma pepu ani soma jepu baara bɛ ka kɛ olu ka yamaruya kɔnɔ Fransikanw ka cakɛda minnu bɛ yen i n'a fɔ Sogea Satom Merlin Sira olu y'a baara kɛbaaw ye dɔw bɛ ka baara fana jateminɛ nanzarala wariso mun bɛ wele ko Banque Européenne d'Investissement ani Farasikaw ka dɛmɛnikɛjɛkulu AFD olu de y'a musaka bɔbaaw ye nana station min bɛ kabala min bɛ na ji ta ba la k'a dilan k'a kɛ ji sanima ye pour que k'a di population ma an nan'o ouvrage de la ka lancement officiel kɛ i b'a dɔn cogo min na président Ibrahim Boubacar Keïta a y'a fɔ gouvernement ye ko population ka ji sanima sɔrɔ tuma bɛɛ il faut k'o ka kɛ priorité o de y'a ka programme priorité et puis a y'o gɛlɛya gouvernement bolo a ko gouvernement ka baara kɛ o kan donc ka station nin dilan bi ka o bɛ o hukumu de kɔnɔna na station nin b'a permettre litiri 288 millions 288 a b'o di Bamako population ma a b'a di phase 2 de la fɔlɔ 100 ani million 100 ani million 44 phase 2nan na million 100 ani million 44 donc projet yɛrɛ ni a globalité c'est-à-dire a wari min donna la 100 miliyari 300 ani miliyari 80 ani miliyari 7 dɛmɛbaga caman dɔ n'an jigi kɔrɔ e y'a b'a n y'a wari fɔ cogo min na wari ka ca dɛ donc dɛmɛbaga caman y'an dɛmɛ a dɛmɛbagaw la Faransi b'a la bon olu phase fɔlɔ la n y'a f'i ye cogo min na a bɛnna miliyari 100 ani miliyari 70 ani miliyari 2 bon o miliyari 100 ni 70 ni 2 Faransi ani Union européenne ani BEI olu de y'a labɔ Faransi yɛrɛ kelen ye miliyari 25 bɔ mais Faransi ye dɔwɛrɛ bɔ tuguni parce que Faransi bɛ Union européenne kɔnɔ a bɛ BEI fana kɔnɔ donc Faransi bɛ a bɛɛ la o de y'a kɛ premier ministre nana a ko nin baara bɛ cogo min na a tɛ ɲa fo a kana lajɛ ale yɛrɛ n'a ka tɔɲɔgɔn premier ministre u ka lancement officiel kan ka dunan kɛnɛ vraiment an b'u waleɲuman dɔn an b'u remercier beaucoup wasadenw caman fana kun bɛ kɛnɛ kan ani kan yɛrɛ ye tigilamaw ka jɛkulu n'o ye patronat du Mali ye ka taa se kunnafonidilaw ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen
Ale bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye nanzaraw ka minisiri ɲɛma Edouard Philippe ye a ka tile fila taama k'i kunda an ka faba kɔnɔna na n'a ni minisiri caman ka bɔ nanzaraw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka minisiri min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ u ka finitigilakaw ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma n'o ye Florence Parly ani secrétaire d'État auprès du ministre de l'Intérieur ka fara fɛn min ye maaba caman i n'a fɔ wasadenw caman ka fara seko ani dɔnko tigilamɔgɔw ani farikolo ɲɛnɛkɛlaw ninnu bɛɛ lajɛlen yera minisiri ɲɛma Edouard Philippe ka taama in tile fila taama la k'i kunda an ka jamana kan o kadara kɔnɔna na bolonɔbila sɛbɛnw caman kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ minnu kɛra sibiridon février kalo tile 23 san 2019 n'a kɛra an ka premier ministre dakayɔrɔ la n'o ye primature ye nin baara ninnu kɛra sabu ye ka bolonɔ bila sɛbɛnw caman na ka ɲɛsi Mali kɛnyɛrɛyew ani nanzaraw taw ma an ka ɲininikɛla Amadu Jara ani Ibrahima Kulibali Al-Amidou Badini a b'a lakali an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Kabala tɛmɛlen kɔfɛ Faransi premier ministre ani Mali premier ministre o y'o kunda premier ministre dagayɔrɔ kan Mali faaba la. O yɔrɔ la u donna so kɔnɔ ka ɲɔgɔn ye dɔw kɛ miniti 30 ɲɔgɔn ni ka sɔrɔ ka bɔ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ tɛgɛnɔ bila yɔrɔ dɔ la bɛnkanw na bɛnkan caman tɛgɛnɔ bila la minnu dɔ bɛna kɛ sababu ye k'an ka jamana waganden dɛmɛ san musaka Mali jamana ka se ka o sɔrɔ a yɛrɛ ye. Bɛnkan sɛbɛn dɔw fana tɛgɛnɔ bila la min bɛ jiso jɔli kofɔ Mali marabolo dɔw la ani a dugu mankan dɔw la. Tɛgɛnɔ bila kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔw fana na min bɛ kɛ yɛrɛ ye binanku kofɔ ani bololabaarako doni b'a la ka dɔntaw kawuruya kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw ka baarako. Ni nali fana senfɛ premier ministre Edouard Philippe an'an ka jamana premier ministre Soumaïla Boyi Maïga depuis kunu nali kɛra bi an bɔra primature la ka séance de travail kɛ ka convention dɔw signer n'o ye mun ye k'an boloda sɛbɛn kan sɛbɛn dɔw la Faransi bɛ se ka dɛmɛ min ɲɛsin an ka jamana ma pour que secteur dɔw bila an bɛ se ka o yiriba cogo min na ne yɛrɛ bɛ foli kɛ kosɛbɛ sabula ne ka département concerné don centre de formation fila kan ka construire Mali la kelen bɛ kɛ Segu région na plus précisément a bɛ kɛ Marikala ani centre de formation kelen kan ka kɛ Sikaso fana o subvention signera ani AFD cɛ n'o ye agence française de développement ye o musaka bɛ t'i jɔ fo miliyari 9 la donc ani convention signera fana ministère de l'agriculture convention signera fana ministère de l'énergie et de l'eau plutôt n ko agriculture o fana bɛɛ signera donc nin b'a yira k'a fɔ Faransi ni Mali an bɛ ɲɔgɔn bolo Faransi ni Mali ka teriya dɔ bɛ ka fara teriya kan Faransi ni Mali n'an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma inshallah jamana an ka jamana fila k'an ka échange k'an ni ɲɔgɔn cɛ o b'a to jamana bɛ sisan kɔrɔta i y'a ye secteur privé fana na an ka président de chambre de commerce an ka conseil national du patronat olu ne Faransi fana secteur privé o fana ye bataku signé u bɛ se k'u tigɛ di ɲɔgɔn min na pour que sanni ni feere bɛ se ka nɔgɔya u bɛ se k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na pour que industrie bɛ se ka développer donc bref an kɔni b'a fɔ dɔrɔn nin ye jamanakuntigi ka kunnaja de dɔw b'a la minnu ye prêts ye ministre de l'économie et des finances y'o signé dɔw fana b'a la mun ye subvention ye subvention ye mun ye o ye dɛmɛ ye o tɛ sara wa prêt ninnu o ye juru de bɛ don an na a juru fana a donnen a na taux d'intérêt nɔgɔyaba bɛ k'o la a sarali fana bɛ waati jan ta donc o fila de don n'i y'a ye i bɛ juru don jamana na c'est que i dalen b'a jamana na juru jamana bɛɛ tɛ juru sɔrɔ donc n'i y'a ye juru bɛ don la o kɔrɔ ye i dalen b'a jamana na i b'a dɔn a jamana sɔrɔ bɛ ka yiriwa wa jamana bɛ se ka juru fana lasigi. An ka foroba cakɛdaw ka baaraw bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min ni jɛya kɛlen ye baaradaw la bɛnkan dɔw fana ɲɛsinna o ma jiko ni kuranko minisiriso bɛnkan dɔw fana tɛgɛnɔ bilala o kadira kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanakanw fɛ baaraba dɔ bɛna kɛ kuranko ka ɲi. Tɔgɔma nin kan volet caman de b'a la volet économique volet politique mais min b'anw intéressé o ye volet économique ye parce que an ye convention caman signé gouvernement fana ye convention dɔw signé mais secteur privé ye min signé par exemple chambre de commerce o sera ka convention de formation dɔ signé avec une région française. Bon, CNPM fana ye jukɔrɔma tintin kɛ pour que an ka école de métier de numérique dɔ créer Mali la avec le plus grand opérateur français. Donc olu bɛ n'o école dayɛlɛ Mali la pour que an ka denmisɛnninw ka se ka comme on les appelle les plombiers du numérique olu ka se ka former ka ɲa pour mettre à la disposition que ça soit de l'administration ou du secteur privé. Pour pas k'a ka kɛ
bilasirali tɛ ko min na mɔgɔ bɛ n'i fɛ i tɛ taa bilasira il faut que n'an taara u k'an bilasira n'olu fana nana an k'u bilasira parce que an bɛ yɔrɔ min na dugukolo kɔ kan fɛn ɲini de don donc n'u nana u ye fɛn ɲini an y'a d'u ma n'an fana bɛ fɛn min nɔfɛ fana k'a d'an ma o de bɛ sigiɲɔgɔnya diya. dakuruɲɛ kelen bɛnkan mun tɛgɛnɔ bilala bɛnkan 10 ɲɔgɔnna don faransi ni mali cɛ o dɔ ye miliyari 55 ani miliyɔn 756 dɔ fana ye miliyari 34 ani miliyɔn 700 ni miliyɔn 65. silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka bɔ mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka sanga n'u ka baaraw bolodatugu ye u y'u ka sigilibako fɔlɔ kɛ ɲinan san 2019 n'an b'a wele ko première convention nationale o kadara kɔnɔna na maa caman min kɛra sibirido février kalo tile 23 san 2019 a kɛra u jabala la bankɔni jankinɛbugu la bamakɔ marabolo fɔlɔ kɔnɔna na o kadara kɔnɔna na déléguéw caman ka bɔ mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛɛ lajɛlen yira ni sigiliba hukumu kɔnɔna na ni a ko bɛɛ lajɛlen denfajala o tun bɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɛwɔrɔ a seyidi sherifu usman madani haidara n'ale ye mali dinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali maɲɛma a ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale ka yamariya kɔnɔna na an ka ɲininikɛla fatumata kani ani mohamed traoré an ka ɲamada u ka sɔrɔlenw fɛ. lajɛrɛ in baaraw bɛɛ daminɛna ni duwawudon ani hakilijigiw ni tasibilaw caaman ye ka ɲɛsi tɔndenw ma minnu ni an dabama ka wele sera u ma. lajɛrɛ in yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye ansardin national mali kɔnɔ yan u ka lajɛrɛba min bɛ kɛ kalo 3 o kalo 3 ni u k'a ma ko convention ordinaire o tako fɔlɔ mawuludu san 2018 tɛmɛnen kɔfɛ o kɛnɛ de ye nin ye kɛnɛ do min ni a bɛ sigi hakili falen ani hakili yirana ɲɔgɔnnaw kama tɔndenw ni o ye déléguéw ye ka bɔ section na mali jamana kɔnɔ yan ani tɔn ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni o hakilinaw bɛ tali kɛ tɔn yɛrɛ ɲɛtaga koɲɛw siraw kan. baara bolodalen de b'an bolo san kɔnɔ donc baara bolodalen min b'an bolo san kɔnɔ donc kalo 3 kɔfɛ an ye mun k'o la an bɛna ka n'o jaabiw di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn ɲininka fana ka labɛnw fana kɛ ka bila kalo 3 natɔ ɲɛ an b'o de kɛnɛ kan. an kɔni nisɔndiyara parce que an ka sigidaw n'o ye section ye a bɛɛ représentera mɔgɔw nana ka bɔ a bɛɛ la jama cayara kosɛbɛ o kɔni o diyara an ye kosɛbɛ nin ye baara daminɛ ye mais an kɔni an bɛ min ɲini u fɛ o ye ka dɔ fara cɛsiri kan halisa. baara o baara ni a kɛra a kɛcogo la ani bonyamasegin ka kan o kadara kɔnɔ ni lajɛrɛ in sen fɛ ansardin national mali jamana kɔnɔ a biro ɲɛmɔgɔw ye bonyamaseginba kɛ ka ɲɛsin section ɲɛmɔgɔ dɔw ma minnu ni olu ka wulikajɔw fanga bonyara kosɛbɛ manda tɛmɛnen ni o ye keɲeba ye ka se bamako section ma ani kangaba section. an bɛ ala fo ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ka an karamɔgɔ fo n'o y'a seydi serifu usman madani haidara ye a n'a ka denbaya ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka biro national fo o ye nin min kɛ an ɲɛna baara in kun wɛrɛ t'a la ka mɔgɔw la nisɔndiya i ye baara min kɛ k'i la encourager ka mɔgɔ wɛrɛ encourager a baara la laɲini y'o dɔrɔn de ye na u ye min kɛ nin ye a diyara an ye an yɛrɛ nisɔndiyara an tɛ se ka foyi fɔ an b'u fɔ dɔrɔn an kɔni min fɔ o y'o de ye. an nisɔn ka di an ka mali biroba n'o ye biro national ye olu de y'a labɛn k'a fɔ manda o manda u bɛna contrôle ni jateminɛ kɛ mɔgɔ minnu ye baarabaw kɛ tɔn kɔnɔ tɔn ka ɲɛta sira kan ani ka se ka baarabaw kɛ ani tɔn mɔgɔ bɛ wari minnu na ka baara kɛ mɔgɔ minnu cɛsirira o la n'ala sɔnna k'u bɛna jɔnjɔn di o ma alhamdulilayi bi anw kɛra classement na mɔgɔ 2nan ye o ye anw ka jɔnjɔn di an ma bi an b'o kɛnɛ kan n'an ka convention kɛnɛ anw kɛra deuxième ye an fari kɔni ma foni fɔlɔ parce que anw bɛna kɛ premier de ni ala sɔnna trophée a tɛna bɔ bamakɔ yan tuguni an b'o lahiru jiri ala ka a sababuya nɔgɔya an b'an ka commune fo bamakɔ yan parce que an bɛ tintin olu de kan olu b'an dɛmɛ baara ninnu na kosɛbɛ ani ne yɛrɛ ka bureau membre an b'u bɛɛ fɔ ala ka hɛrɛ ka n'u ye ala ka laban ɲuman d'an ma ala ka siɲɛ wɛrɛ ta jira an na hɛrɛ la min ka bon ni ye n'ala sɔnna inshallah. kɛnɛ in bonya n'a karama minɛn bɛɛ tun taara ka di an fa ani an karamɔgɔ ma ni ale silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ seyidi sherif usman madani aidara ye tumana min na a yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ a y'a ka nisɔndiyaw yira ani kanu kumaw ni ka ɲɛsin kalandenw bɛɛ lajɛlen ma ni o ye délégué nalen ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ansardin tɔnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ ani a kɔ kan a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ
ko ale wasara ni a ka kalanden nunu ye k'a sababu kɛ layidukan minnu ni u y'o ta u ni ala camancɛ la ko a dafara ko ale yɛrɛ mago bɛ u ka duwawuw la a sɔrɔla ni ka ladilikanw caaman ta ka ɲɛsi tɔndenw ma minnu ni o dɔ bɛ bɛnɲɔgɔnya siraw ani yafaɲɔgɔnmaw kofɔ ani ka cɛsiriw boloda hali bi mamadu dinɛ ka san sɔrɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ciladen minnu ni olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni convention in kɛnɛ kan ni o ye déléguéw ye u bɛ taa mɔgɔ 140 bɔ ɲɔgɔn la ka bɔ Mali section 46 kɔnɔna na. Ali bi an bɛ to fɛn min ye Bankɔni Janginɛbugu la an ka ɲininikɛla Fatumata Kane ani Mohamed Traoré u gɛrɛla maa caman na ni lajɛrɛba hukumu kɔnɔna na k'u da sumusumu an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlaw fɛ. Mawuludu kɔfɛ ni y'an ka san convention fɔlɔ ye n'an nana nin na an ka laɲiniw baaraw bɛ kɛ sira min kan an n'an ɲɛmɔgɔw bɛ kuma kan donc an nakun ye o de a fɔlɔ yɛrɛ ye min ye an ɲɛ bɛ da an ka karamɔgɔ kan yanni an bɛ don convention na convention kɔnɔna na fana an n'an ɲɛmɔgɔw fana labɛn minnu bɛ ansariya baara kɔnɔ san kɔnɔ an kan ka cɛsiri minnu kɛ an bɛ baara minnu bolomada an n'u fana bɛ ɲɔgɔn baaraw la donc décision bɛ ta la n'an fana seginna an bɛ taa kunnafoni lase an ka tɔndenw ma an bɛ baara kɛ o kɔnɔna na et puis nafa min fana b'a la tuguni n'i y'a filɛ an yɛrɛ n'an nana yan bon section caman ani sigidaw bɛɛ la an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ baro kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ kuma falen-falenw kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ hakilina dɔw sɔrɔ section dɔw fɛ fana bɛ se ka dɔ fara an ka baaraw kɔnɔna na an ka section na. Bon convention nafa ka bon parce que a b'a to an ye baara minnu kɛ période dɔw kɔnɔ kalo saba ka bɔ sanfɛ ka na duguma u bɛ ɲɛfɔliw k'an ye tɔn yɛrɛ bɛ lahalaya mun na u b'a ɲɛfɔ an ɲɛna wulikajɔ minnu kɛra kunnafoniw bɛ bɔ sanfɛ ka d'an ma bɔ duguma fana an fana ni kunnafoniw bɛna ka d'an ma donc o y'a nafa belebeleba dɔ ye a b'a to fana an bɛ bɔ ɲɔgɔn kalama bon a bɛ baara fana a b'an ka baara kelen a b'a jira diɲɛ na a nɛma ladilikan min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin musow ma u bɛ wulikajɔ min halisa an ka dɔ fara wulikajɔ in kan parce que an b'a dɔn ansar musow vraiment bɛ wulikajɔ la mais an ka dɔ fara kan an kana salaya bon dɔ fana ka ɲi mun ye fɛngɛ ba yɛrɛ fɔlɔ o ye kalan de an ka kalanko an ka ɲɛɲini fɔlɔ parce que karamɔgɔ yɛrɛ y'o de yira an na an ka kalan de kɛ fɔlɔ an ka ɲɔgɔn minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ala ye ne yɛrɛ gɛrɛsɛgɛ don a la bi an ka président lɔhɔrɔma n bɛ président fo la k'o barikada ni kɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen baara in vraiment an bɛ nin baara in na fo ka taa se an ka ɲɛnakili laban ma an ni an ka nafolo an kana bɔ nin ko in na ka don kɔrɔ la fo ka taa se an ka saya ma an bɛ cɛsiri la su ni tile baara in kama a bɛ ɲɛ cogo min na an bolo an bɛ dugawu ɲini k'aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ baara in bɛ se ka kɛ an fɛ wasa kɔnɔ cogo min na kalo saba sigi ni Ala ye mɔgɔ min gɛrɛsɛgɛ don a la vraiment c'est-à-dire a y'i bɛn fɛnba ma quoi. Sigi nafa b'a la ka d'a kan an n'an ka ɲɛmɔgɔ bɛ sigi min kɛ u bɛ baara minnu fɔ anw ɲɛna a ka ca Ala fɛ baara nin fanba a bɛɛ bɛ kɛ san kɔnɔ diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ a kalama an bɛ baara caman kɛ n'o ye misirijɔ kalansojɔ dɔgɔtɔrɔsojɔ ka taa bila maliforo baara ninnu kan imprimer o bɛɛ b'a kɔnɔ Ala de y'o sababu bɔ an ka seku la n'o ye Sherifu Usmani Madani Hayidara ye. Wulikajɔ kun ye min ye dɔrɔn diɲɛ ka se ka lafiya o ye Ansar ka miirina de ye bon an ka sigi ninnu bɛ kɛ mɔgɔw ka lafiya diɲɛ kɔnɔ ani ka se ka lahara sɔrɔ komi an y'a ye o de ye an karamɔgɔ yɛrɛ ka tɔɔrɔ fanba ye an yɛrɛw nan'o dɔn an yɛrɛ wulilen bɛ k'an jɔ an seko ye min ye k'a kɛ ka fara karamɔgɔ kan inshallah. Ala ka sigili wɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na ka sanga ni an kuntigi Mahamadu kisi ani nɛɛma b'a ma a denmuso ka bangeni ɲaɲani hukumu kɔnɔna na nin ka fara fɛn min ye Mohamed El Madani Hayidara n'o ye Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan groupement leader spirituel musulman du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɛwɔrɔ ale fakɛ ka fatuli fana ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ nin ka kaɲɛ ni wajulu kɛnɛ belebele sigili ye min kɛra Bankɔni Janginɛbugu dolanti kɛnɛba kan an ka ɲininikɛla Tata Ture ale ni Ibrahima Kulibali an ka ɲamadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Diɲɛ seleke naani silamɛ jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana Fédération Ansardine International ni an fa ani an karamɔgɔba a Seyidu Sherifu Usmani Madani Hayidara ka bonya ye wajuli kɛnɛba sigira an ba Fatima Zahara tɔgɔ la n'o ye Alakira denmuso ye kisi ani nɛɛma b'a ma walasa k'a ka bangeni nisɔndiya yira o min sangana kokura ni an mɔkɛ ba Madani Hayidara
ala ka hinɛ ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na u ka banni san yɛlɛma ye n'o ye an fa ani an karamɔgɔba a seyidi Sherif Usman Madan Aidara fakɛ ye. Ala kumakan sanumanw ka fara dugawu kan o de kɛra nin kɛnɛ in na belebelew dɔ ye walasa ka nin kɛnɛ in sankɔrɔta. An bɛ aw fo ni silamɛya foli ye, siga t'a la, k'aw fo ni badenya foli ye, k'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye an sigira hɛrɛ la, ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin amin. Sigi in kun k'u ka dugawu kɛ an ka banbaatɔ ye, siga t'a la, khasatan Muhammadul Madani Haidara n'o ye Haidara fa ye. Asara bɛ ala de bolo, siga t'a la, ni maa ye min kɛ ala b'o de sara, siga t'a la, ni maa ye min kɛ ala b'o de sara. Kumana o kɔfɛ Sayyidatu Nisa'il Alamin n'o ye Fatima Zahara, alhamdulillah, ale fana ka bangeni o bɛn'a ma. U barika kama ala k'an n'aw sutura, amin amin. U barika kama ala k'an n'aw wasa, amin amin. Ala k'an laban ye, amin. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmɔgɔ ka fara silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ kan. A ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a ye wele bila silamɛ ɲuman kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali ka basigi sira kan. An k'an bolo di ɲɔgɔn ma jɛ ka baara kɔnɔ yaasa gɛlɛya minnu n'o b'an fa jamana na ka sanga ni nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye olu bɛ se ka wuli cogoya min na. Misaliyala n'o dɔw bɛ tali kɛ siyaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya kan. O de kama a ye hinɛ ani makari ɲini Mali jamana den bɛɛ lajɛlen fɛ bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ yaasa Mali jamana kolo bɛ se ka sinsin basigi kɔnɔ ani Mali jamana denw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogoya min na bɛn ani kelenya sira kan min bɛ se ka to Mali jamana danbe kɔrɔ bɛ se ka to a bolo bɛn kelenya yiriwa hinɛ ɲɔgɔnna ani makari kɔnɔ ka da kan o dɔrɔn de ye sira ye min n'a bɛ se ka Mali jamana jɔ man sira dɔ ka tɔɔrɔ kana se dɔ ma a labanna ni ka silamɛ jama bɛɛ lajɛlen hakili jigi silamɛya yɛrɛ sinsin bere dɔ la n'o ye hinɛ ɲɔgɔnna ye silamɛya kun bɛ ten de ka kɔrɔ wa a bɛ to o la badabada la tilennenya diinɛ min n'a sigira jogobaw caman kan wa a danbe bɛ dankari kɛ binganikɛ waleyaw la ani dɔ ka tɔɔrɔ seli i mɔgɔɲɔgɔn dɔ ma. Silamɛya fɔlɔ la k'an su ka kɛ bɛn kan, k'an su ka kɛ yafa ɲɔgɔnma kan, k'an su ka kɛ dɔ ka kisi dɔ tɔɔrɔ ma. Silamɛya fɔlɔ la ala kelebadiya kɔfɛ k'an bila nin de la ka sɔrɔ seli ma di fɔlɔ, su ma di fɔlɔ, hiji ma di fɔlɔ, ala bato fan si ma di ka da ala la k'a kelebadiya ka ɲɔgɔn kanu ko a bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ. A ye sabali, a ye sigi ka hakili lajɛ, a k'a tigɛ di ɲɔgɔn ma, a kana mɔgɔ lamɛn. Ni bɔli ka ko ala ye, ala t'i ni bɔli fɛ. Hali kira y'a haramu muru kana don misiri kɔnɔ fiyewu n'a tɛ tan kɔnɔ. O haramunen don total. N'i bɛ don ni muru ye misiri kɔnɔ i b'a don a tan kɔnɔ. Muru kisɛ tɛ don misiri kɔnɔ. Jamana in ala k'a kisi, jamana in ala k'a kɔlɔsi, jamana in ala k'a tanga, Mali ala ka bɛn don a kɔnɔ, Mali ala ka bɛn don a kɔnɔ. Ali bi an bɛ to Bangɔni Janginɛbugu Dolanti kɛnɛba kan u ka nin lawajulu belebele in hukumu kɔnɔna na an ka ɲininikɛla Tata Ture ani Ibrahima Kulibali u gɛrɛla maa caman na ka u da sumusumu an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlaw fɛ. An bɛ ala fo ala mun y'an sigi kɛnɛ in kan an bɛ kɛnɛ belebele kan n'o ye Fatumatu Zahara n'o ye ala kira kisi naba ma denmuso o ka bangeni san kunbɛn an b'o de nisɔndiya la n'o ka anniversaire ye kɛnɛ in an ye Sirifula an bɛ foli kɛ Sirifula bɛɛ lajɛlen Sherif Usman Madan Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen olu mun ye nin hakilina ɲuman ani nin ŋaniya ɲuman ta ka tila ka a sira don Ansaru kɔrɔ an ka fara u kan ka baara in kɛ an bɛ ala fo la kosɛbɛ. Su in na kɔni an nisɔndiyalen don an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ waleɲumandɔn kɛnɛ de kan. Waleɲumandɔn mɔgɔw ko ten ko mɔgɔ kana ji di sababu ma i kana dumuni d'a ma mais i kana ɲinɛ sababu kɔ. An bɛ kɛnɛ min kan n'o ye an karamɔgɔ Sherif Usman Madan Haidara ka wajuli kɛnɛ ye
mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ bɛ farafinna bɛɛ b'a dɔn bɛ hali diɲɛ kɔnɔ a nana ni kibara mun ye a nana ni kɛwale mun ye diinɛ kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn n'i y'a tɔgɔ fɔ yɔrɔ yɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn o sababu bɔra mɔgɔ min na o de ye Bamadan ye n'o y'a wolofa ye a kɛra mun denkɛ kelen min bolo denkɛ kelen pe n'a mago tun b'a la k'a bila baara wɛrɛw la k'a yɛrɛ bolo bɔ maa y'o to yen k'a di Ala ma a ka taa Ala ka diinɛ ɲini k'a sidɔn ka yaala ka Ala ka diinɛ cɛri an b'o kɛnɛ dɔ de ka bi anniversaire nin nafa ka bon kojugu parce que ni aw sigira anniversaire kɛnɛ kan a bɛ mun ka anniversaire kɛnɛ kan a ka ɲɛnamaya kɛra cogo mun na a ka adamadenyaw kɛra cogo min na jogo ɲuman minnu tun b'a la olu de bɛ fɔ a kɛnɛ kan a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw ka se k'a dɔn ka se ka a ladege k'a ka comportement ladege donc o la o ye a nafa ye kosɛbɛ kosɛbɛ a b'a hakili lajigin fana Ala ka jɔnbaw fana la a b'a hakili lajigin Ala ka dɔnbaw la ba Fatumata Zaraw an ka diinɛ musoba ye ale an tɛ se k'an da don ale la an b'o to dɔnnibaw ma olu b'o tɔ ɲɛfɔ donc su in na kɔni nisɔndiya de ye anw bolo nisɔndiya ani waleɲumandɔn parce que silamɛya yɛrɛ sinsin dɔ ye waleɲumandɔn ye donc an nana ka na ni mɔgɔ minnu waleɲumandɔn k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa u ma an ka jamana k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a k'u kosɔn k'an ka jamana kɔlɔsima hami fɛn fɛn bɛ mɔgɔ la min y'a sen ta ka se k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a k'u kosɔn a k'o hamiw bila a ka toba ka sali la an nana ka na Bamadan ni waleɲumandɔn k'a ɲini Ala fɛ a kɛra sababu ye ka Seydi Seydou Ousmane Mara ni Hayidara di an ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o k'a ma bɔda ye Ala ka dali nɔgɔya ye hami minnu b'an ka jamana kɔnɔ Ala k'o hamiw dilan a kosɔn parce que anw dalen bɛ o kosɔn de la donc vraiment an kɔni hakilina mun b'an na dɔrɔn o ye duwawu de ye kuma min b'an fɔ o ye duwawu de ye k'a ɲɛsin Seydou Ousmane Mara ni Hayidara ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ani ansar ɲuman bɛɛ lajɛlen Ala ka a ɲɔgɔnna san caman yira an na anniversaire nin kɛli Ala ka kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka hɛrɛ don a kɔnɔ. Agence de voyage DMC Africa iji ɲuman a ye a ka san 2019 iji baaraw nudonni kɛ min kɛra sibiridon février kalo tile 23 san 2019 a jabala la Bakɔ Jikɔrɔni Bamakɔ sigida 4nan na lajɛrɛ in kɛra sabu ye ka alisilamɛ caman ka bɔ Bamakɔ fan caman fɛ u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna na ni baaraw bɛɛ lajɛlen denfaya tun bɛ minisiri min ka baara ɲɛsinin bɛ diinɛko ani ladalako ma ale ka lasigiden min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ baaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale ka denfaya kɔnɔna na Amadu Jalo a bɛ ɲɛfɔli k'a la ni lajɛrɛ min ni a bɛ tali kɛ Agence de voyage DMC Africa hiji ɲuman ka san 2018 baaraw kuncɛli la ni ka don a ka san 2019 iji baaraw nun doli kɔnɔ i n'a fɔ kɔrɔlen ko ni o bɛ tali kɛ san tɛmɛnen kan a ka magantaga wari sɔngɔ bɛ dakɔrɔ min na ni o ye sefa wari $2,170,000 ye ko o kelen don hali bi n'a ka biya wa ko a jɔlen don a ka k'a fɔ ko a n'a seko n'a damayiraw bɛɛ lajɛlen kɛ a tɔgɔla hijidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala barikada masa min sɔnna k'an bɛɛ sema nin baara in na masa min sɔnna ka baara ɲɛ an bolo ka tɛmɛ i n'a fɔ an kun y'a ɲini cogoya min na an b'o masa in fo an bɛ tila ka kumakan min fara a kan an b'a ɲini ɲinan baara min daminɛnen filɛ campagne kura min dayɛlɛlen filɛ an b'a ɲini hijidenw fɛ u ka na joona joona ni ka na tɔgɔ sɛbɛnw kɛ sabu ka d'a kan hiji ja ye soli ka wuli de papier ko b'a la carte d'identité ko b'a la surtout malien ka papier ko bɛ cogoya min na ni ma wuli joona kuma dɔ la passeport sɔrɔli bɛ kɛ baara ye o la an b'a ɲini hijidenw fɛ u ka tɔgɔ sɛbɛn kɛ joona u ka wuli joona walasi an bɛ se ka baara ɲuman kɛ cogoya min na alhamdulillah n'i y'a ye salon ta in nɔgɔyara mɔgɔw wulila joona de mais ni mɔgɔw ma wuli joona gɛlɛya caman bɛ sɔrɔ a la dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la agence baarakɛlaw bolo fɛn min ni o bɛ tali kɛ san 2018 hiji baaraw la agence DMC Africa hiji ɲuman a y'a yira k'a fɔ ko a ma gɛlɛya sɔrɔ olu la wa ko fɛn min ye san 2019 ye ni o ye hiji nata ye ko ni Ala sɔnna ma ko fana na kɛ lafiyaw kɔnɔ an b'a dɔn gouvernement ye hiji campagne dayɛlɛ a bɛ tile damadamani bɔ an fana ka campagne dayɛlɛ ɲina parce que salon an ye baara kɛ salon kɛra an ka agence siɲɛ fɔlɔ ye ka hiji baaraw daminɛ an ka déléguéw siɲɛ fɔlɔ tɛ ka hiji baara kɛ nka ka baara kɛ ni agence kɔnɔna la o tun ye agence siɲɛ fɔlɔ ye an y'an ka baara étape tilayɔrɔma 3 ye hiji tɛmɛlen kɔnɔna la o de tun an siɲɛ fɔlɔ ye Ala y'a ɲɛ an bolo ka kɔn hiji ye
hiji waati kɔnɔna la ani hiji tɛmɛlen kɔfɛ o de kɛra différence ye ani agence tɔw ni ɲɔgɔn cɛ kabini hiji baara ma se an y'an ka hijidenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn fɛn fɛn kan ka kɛ makan jamana kɔnɔna la hiji baaraw la gɛlɛya minnu b'a kɔnɔna la nɔgɔya minnu bɛ an y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Mali jamana ministri min ka caw ɲɛsinen no diinɛko ani laadalakow kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ a ka nɔnabila bolo a ye foli kɛ ani duwawudenw ka ɲɛsi baara in sabatiliko ɲuman ma a sɔrɔla ni ka ministri ka dantigɛlikanw ɲɛfɔ u ɲɛna minnu ni olu bɛ tali kɛ bɛn ni kelenɲɔgɔnya kumaw la o bɛɛ kɔfɛ a sɔrɔla ni ka labanna k'a laɲini silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka jɛ ka duwawu don cogo min na basigi ni bɛn ni kelenya bɛ se ka don Mali jamana kɔnɔ agence min n'o de ye DMC u y'a kanu u ka hijiden minnu u ye minnu ye salon hiji kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi ka waleɲuman dɔn kɛ olu ye waleɲuman dɔn kɛ u ka hijidenw ye hijidenw yɛrɛ fɛnɛ ye seereyaw kɛ o seereya ninnu bolila mun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ka yira k'a fɔ vraiment u n'u taara ɲɔgɔn fɛ u ma tigɛ ɲɔgɔn na anw dun ka laɲini o de ye k'a fɔ kɛnyɛrɛyew minnu n'an ye dayɛlɛ u ye u ka se k'u sen don hiji organiseli la ka malidenw ta ka taa n'u ye u ka se k'u ka bateau k'a ɲɛ ma k'u tɔbɔtɔ ka ɲɛ k'u occuper ka furakɛli kow la u ka taa ni ka seginw n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen na ni o hijidenw yɛrɛ na ka na témoignage kɛ k'a fɔ k'o baaraw kɛra ni sɛbɛya ye k'o baara k'a laɲini mun ɲinina fɛ k'o laɲini ninnu dafara a bɛ komi n'a fɔ nin y'anw ka kɛnɛ ye bi anw kunna wolo kɛnɛ dɔ ye a lajɛ in kɛnɛ kan seereya caman kɛra agence de voyage DMC Africa hiji ɲuman yɛrɛ ka baaraw kɛcogo ɲumanyaw kan lajɛ ka sɔrɔ ka kuncɛ ni duwawu sanuma ye cogo min na hiji baaraw ka don hɛrɛ la ni k'a kuncɛ hɛrɛ la jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnni min sigilen bɛ walasa ka Dawudabugu dɔgɔfiyɛw k'u bɛɛ lajɛlen matarafako ɲuman kɛ u y'u ka biro kuraya min kɛra sibirido février kalo tile 23 san 2019 a kɛra nin dɔgɔfiyɛ in kɔnɔna na Dawudabugukaw fɛ yen nɔ jagokɛla caman ka bɔ Dawudabugu ana dafɛla minnu bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kɔnɔ yasa kana kɛ nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen seereya ye Mahamadu Ben Sherif Osmano ani a ka jatala Abudulayi Sogodogo an ka u ka sɔrɔlenw ma filɛ ni ɲɔgɔn dalajɛ mun filɛ ka Dawudabugu sugu feerelikɛlaw fara ɲɔgɔn kan a kun de ye walasa k'u ka sugu ɲɛma kuraw yira u la mun ni bɛn kɛra kan k'u sigi sugu ɲɛmɔgɔya la alhamdulillah an bɛ Ala tanu ka Ala barika da bi an ka ɲɔgɔn dalajɛ Dawudabugu sugu Ala sɔnna ma bɛnbaliya min kuma ni ɲɔgɔn cɛ Ala sɔnna ma an ye dugudenw fɔ k'u cɛ fɔ k'u bɛn Ala sɔnna ma an kun bɛ bɛnkan biro min kun bɛ an kun bɛ fɛ ka n'o de jira boucherw la ka n'o jira sugudenw ɲɛna ka n'o jira Dawudabugu responsable bɛɛ kun bɛ kɛnɛ kan commune 5 commune 6 a sugu 18 Bamakɔ sugu a sugu 60 ni sugu 8 a bɛɛ kun bɛ kɛnɛ kan Ala sɔnna ma o de kunnafoni kun b'an bolo bi ka jira sugudenw na ka jira ko Dawudabugukaw bɛnna Dawudabugu sugudenw bɛnna mais jama mana kɛ cogo cogo bɛɛ lajɛlen ti jɛ ka don da kelen fɛ dɛ fo ka faamuya fana bon inshallah président kɔni o ye Musa Jawara ye Ala sɔnna ma o yɛrɛ o bɛ an kɛrɛfɛ inshallah Musa Jawara de ye président ye o tɛ boucher ye dɛ an tilala boucherw de kun bɛ fɔɲɔgɔnya min kɛ boucherw bilala ka media de kɛ ka dugudenw fɔ k'u bɛn Ala sɔnna ma a fɔra ka bɛn faamuya incompréhension min bɛ olu ti baasi ye ne Moro Jara de dalen don Musa Jawara kan ka tɔ dɔw kan a fɔra halisa toujours an ka bureau Dawudabugu sugu don a ɲɛtaa de ko don bɛɛ ka jɛ ka don mais maa kelenni ka sɔrɔ kɔnɔ an ko ka o ye fu de ye maa kelen ka sɔrɔ tɛ foyi an ka jɛ k'o bɔ a ko kɔnɔ maa min kɛra ɲɛmaaba ye n'o ye président ye ale ka fɔ la a b'a ɲini sugu jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa u ka laɲini ye fɛn minnu ye olu ka se ka sabati sugu ka taa ɲɛ o bɛ kɛ sababu ye sigida duurunan yɛrɛ n'o ye u ka sigida ye o yɛrɛ ka taa ɲɛ wulada in sigi kun ye min ye komi bɛɛ b'a kalama Bamakɔ ka bɛɛ ka taa se maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma événement min kɛra Dawudabugu yan en 2015 an ka mairie jenina yan a jenina sugu ko in de la o kɛlen tendance cayara sugu kɔnɔ bon dugutigiw y'an wele dugu notable y'an wele maire yɛrɛ y'an wele a n'an ka alimaminakaw vraiment fɛn min kɛra Dawudabugu yan a ye quartier bɛɛ lajɛlen maloya a ye sigida bɛɛ lajɛlen maloya an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan anw de ye kelen ye fa kelen ba kelen gɛlɛya mana na cogo cogo t'a ɲini ko o t'a bali ko an bɛ sigi kan bɛ kuma an y'o sigi ka fɔ ninnu kɛ a bɛ san 1 ani kalo dama dama bɔ sisan bon alhamdulillah an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan fo n'a kɛra Segu Mayiga ye Segu Mayiga kɔni ko k'ale tɛ fara an kan bon dugutigiw yɛrɛ y'a wele a ma sɔn bon a fana ka ban yen bon an y'a faamu an taara ka taa maire fɛ ka taa kuma ɲɛfɔ maire ɲɛna maire ma dɔwɛrɛ fɔ maire ko anw bankun tɛ Segu la dɔwɛrɛ ye ko Segu ye ale ka hakilina de baara kɛ bari Segu ko ale bɛ fɛ ka sugu dilan cogo min na k'o de ka d'ale k'ale bɛ fɛ k'o ka kɛ Dawudabugu sugu la bon ne ka kuma laban ye min ye bon vraiment ne kɔni bɛ a ɲini Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ne bɛ commune min kan n'o commune 5 ye ka taa se Dawudabugu ma bɛɛ ka filɛli kɛ yɔrɔ jan fɛ yɔrɔ jan filɛli kun tɛ ko i ka bɔ k'i jɔ k'i ɲɛ kɛ ka tile filɛ an ka jamana in bɛ cogo min na bɛɛ ɲɛ b'a la
fama minnu ye kelen olu bɛnnen b'u ta la anw minnu bɛ n'anw bɛ sugu kɔnɔ an bɛ baara wɛrɛw la mun na anw tɛ bɛn. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ɲɛmaaya kura mun sigilen filɛ Dawudabugu sugu kunna u bɛ t'u jɔ fo maa 53 la. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na minnu bɛna lase Musa Fɔnba fɛ. Dimanche février kalo tile 24 kuma min na ni kala talenw bɛ ka jate Senegali jamana kundigisigi kala taw sufɛ yan b'a fɛ Macky Sall ka minisiri ɲɛmaaya yira k'a fɔ Macky Sall le sebaaya ta wa tako kelen fɛnɛ don tako filanan tɛ a la nka fangasinamatɔw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ cogo bɛɛ lajɛlen la fɔ tako filanan ka ye a la bawo danfara min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ se ka kɛ sababu ye ka maa kelen kɛ ka jamana ɲɛmaaya in sɔrɔ. Idrissa Seck ni ale ye fangasinamatɔ ɲɛmaa ye a bɔlen kɔfɛ fa min maa fanba ye a kanubaw ye Thiès ani Ousmane Sonko kun bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ Senegalikadenw k'u sigi ni tako filanan ye a kɔni ma i da don kala talen jate la k'o fɔ maa ye a ko nka ko kalata in kɔni tako filanan bi bɔ a la cogo bɛɛ la a ye bolongɔniden ɲɛsin jamana ɲɛmaaw fɛnɛ mɔ k'a fɔ u b'a fɛ ka jamanadenw ka kala talen namara ni ka ko in kɛ tako kelen ye. Maa sabaw minnu kɔni n'a jira mɛ k'a fɔ olu de tɔgɔ bɛ bɛɛ da k'a fɔ kalata in na jɔyɔrɔ fɔlɔ ni filanan ni sabanan bɛ u bolo Macky Sall, Idrissa Seck ani Ousmane Sonko. Yala Ousmane Sonko na fara Idrissa Seck ka ni tako filanan yera la wa o kuma ma fɔ nka u fila kɔni bɛ taama na ɲɔgɔn fɛ bi yanni kalata jaabiw ka bɔ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI fɛ. Idrissa Seck dagayɔrɔ la a kanubaw u dalaka kun ye tako filanan kunnafonidilaw minnu jateminɛna k'u kɛ fanga nɔfɛ kunnafonidilaw ye olu dɔw piripakura ye yanni minuit ka se Macky Sall fɛnɛ ka minisiri ɲɛma ni o ye Mohamed Boun Abdallah Dionne ye ale ye kuma ta u dagayɔrɔ la k'a fɔ Macky Sall ye sebaaya ta jamanakuntigisigi kalata la 100 sarala ni 57 ye k'o b'a jira k'a fɔ tako filanan tɛ a la ni maa bi Macky Sall wele ka dugawu don kɛ a ye k'a fɔ san wɛrɛw minnu kalifara la ala k'o baaraw ta fanga nɔgɔya a ye k'i bi kuma na k'o kɛ. Dimanche février kalo tile 24 hali bi Nigeria jamana kɔnɔ nin zen bawo kalata fɛnɛ kun bɛ ka kɛ sibiri kalata labɛnni jɛkulu commission électorale bɛ ka jateminɛ kɛ kalata jaabiw kun ka ye nka hali bi maa kɔni ma fɔ k'o ye sebaaya ta jamana ɲɛma Muhammadu Buhari ani fangasinamatɔ ɲɛma Atiku Abubakar ni ɲɔgɔn cɛ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale y'a yira k'a fɔ u bɛ ka maraw de jateminɛ Nigeria jamana kɔnɔ mara o mara o jaabi ma na ka jateminɛ kɛ o la ko bawo ko Nigeria mara dɔw bɛ yen olu jaabiw ma se k'u lasɔrɔ joona ka sabu kɛ yɔrɔ mataama ni gwɛlɛya ye o kumana ntɛnɛn février kalo tile 25 jaabi kun fɔlɔw na bin ka bɔ kalata labɛnni jɛkulu fɛ minnu sɔrɔla fɛ ka bɛn ni dimanche wulada yanba ye kumana marabolo 36 minnu bɛ Nigeria olu marabolo kelen ka jaabiw na lase baara in bɛna kɛ cogo min na kalata labɛnni jɛkulu fɛ mara o mara kalatala hakɛ min bɛ yen o da bi fɔ fanga ɲinindɔnw u ye maa hakɛ min sɔrɔ o fɛnɛ da bi fɔ marabolo minnu bɛ yen ni olu marabolo jɔyɔrɔ ka bon jamanakuntigisigi kalata la Nigeria jamana kɔnɔ n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye kuma bɛɛ ka dɔ yɛlɛma ɲɛma kɔrɔ fangasinamatɔ ɲɛma bolo walikelen jamana ɲɛma bolo Lagos mara bɛ o la bawo yen kalatalaw ka ca marabolo filanan o ye Kano mara ye jamana gaɲaka yanfan fɛ maa 500,000 ani maa 500,000 bɛ yen olu fɛnɛ ye kalatalaw ye wa don min na Muhammadu Buhari bɛna fanga na olu de bɔra ka kalata a ye kosɛbɛ n'o kɛra sababu ye ka sebaaya nɔgɔya a ye 100 sarala 89 ɲɔgɔn na de ye kalata a ye ka dɔw y'a yira k'a fɔ o ni bi tɛ kelen ye ka sabu kɛ san 4 kɛlen kɔfɛ u ni jamana ɲɛma Muhammadu Buhari ma se ka ɲɔgɔn faamu ko o Kano mara kelen yɛrɛ kɔnɔ k'a ni Atiku Abubakar bi sɔn ka gwa ɲɔgɔn na ye kosɛbɛ. O fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka sanga ni kuma ye ka lase aw ma an ka foli ani waleɲumandɔn bɛ ka ɲɛsin aw ma aw ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan sini o kumana aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.